Ne bolo ka ɲɛsin candidat ma vraiment an ye sɛgɛn caman ye, an ye degun ye, surtout an ye commerçants ye. Bon a joué la an commerçants kan kosɛbɛ yɛrɛ de. Minɛn tɛ ka sɔrɔ, bon prix fana tiɲɛlen don, kɔngɔ bɛ mɔgɔw la, foyi de tɛ ka ɲɛnabɔ jamana kɔnɔ. Donc an ka ala deli ye min ye, min bɛna sigi an kunna, vraiment a ka lajɛ baloko, a k'o lajɛ ani jisaraw ni courant ko. Tiɲɛna jamana bɛ wagati min na, jamana ka gɛlɛn. Balo da ka gɛlɛn, fɛn bɛɛ da ka gɛlɛn. Ala mun ye commerçant ye, an ka fɛnw bɛɛ da ka gɛlɛn. Nɔgɔya foyi tɛ jamana kɔnɔ. Bon tiɲɛna n'u sera ka nɔgɔya ye, o de ka d'an ye. Mɔgɔ min bɛ se ka jamana in ta ka bɔ nɔgɔ la, ka jamana in ta ka baara di jeunes ma, o de ka di ne ye kosɛbɛ quoi. Bon laɲini min bɛ ne bolo ka lase président kura ma, a kana na président kɔrɔ ye ta ɲɔgɔnna k'a la parce que an ye yabe kan yɛrɛ. An ka mɔgɔ kura ta ka sigi min bɛ se k'an ka hakɛw d'a ma. An b'o de kɔ sisan. An kɔni t'a dɔn min bɛ sigi fɔlɔ, mais mɔgɔ min bɛ sigi Ala k'o nɔgɔya an ye. An b'o de kɔ sisan pour que jamana in bɛ se ka lafiya cogo min na. Welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ni muso, o ye de élection natɔ in na bɛɛ lajɛlen ka bɔ i ka kala ta i diya ye mɔgɔ ye, an ka élection in kɛ ni hakili ye. Ni maa min gagnera alhamdulillah, ni min ma gagné o na siɲɛ wɛrɛ ma kɔnɔ. Maintenant vote in kɔnɔ kɛlɛ kana bɔ a la, mankan kana bɔ a la. An bɛ tiɲɛtigi de kɔ. An b'a ɲini Ala fɛ, o ye carte biométrique in bɔ, bɛɛ ka se k'a sɔrɔ, bɛɛ k'i jija bɛɛ ka taa voter. Seule élection o de bɛ se ka mɔgɔ lawasa. Karisa bɛ tan, karisa bɛ tan, urne de ye résultat ye koyi. An tɛ se ka na to so fɔlɔ k'an ba ka taa kalata la, hali n'an taara a bɛ tan a bɛ tan. Non non non. I bɛ ka nali, tout le monde sait que kalata de y'a labɛn. Donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, bɛɛ k'i ka carte d'électeur ta, i ka bɔ i ka taa voter. Vraiment ne ka premier candidat choix yɛrɛ Cheikh Modibo Jara ye. Modibo Jara kɛla ye a b'an enragé parce que ale kɔni an ma dansi sɔrɔ a la a ka ministériya kɔnɔna na. Bon ne yɛrɛ bolo o ye ne hakilina ye fɔlɔ, c'est à dire ne yɛrɛ kɔni bɛ se ka voter min ye o ye Cheikh Modibo Jara ye parce que a ye hali n'a wagati ma janya wagati min kɛ transition kɔnɔ vraiment o kɔni o wagati kusara parce que fɛnw sɔngɔ nɔgɔyara. Bon an kɔni bɛ min ɲini, an ka laɲini ye min yɛrɛ ye, Ala ka mɔgɔ nɔgɔya an ye min m'an bɔ dingɛ kɔnɔ, an bɛ dingɛ min kɔnɔ ani gɛlɛya jugu min b'an balimaw kan n'u bɛ nord la, an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya, mais an bɛ mɔgɔ fana ɲini min bɛ se k'o bɔ kɔrɔnfɛ mɔgɔw bɔ gɛlɛya in kɔnɔ toujours quoi.